kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ntɛnɛn juillet kalo tile fɔlɔ san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ Fama k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Suguninkura Kuluju Nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. Au Conseil islamique du Mali a ye wele bila malidenw ma u ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais des sports la AC 2000 la sibiri donya tɛmɛlen juin kalo tile 29 ka taa kunnafoni di kɛnɛ sigi n'u ko ma meeting d'information jamana ale lahalaya kan fɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la u ka jɛ k'o kuma fɔ. Centre international de conférence de Bamako CICB bakuruba fɔla a ye bisimilali kɛ karidonya tɛmɛlen a bɛɛ san yɛlɛma ɲɛnajɛ ko fɔ tako 18 na fanga ɲini tɔn u ko min ma Rassemblement pour le Mali RPM. Cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ale ye wele bila jiritigɛlaw ma u ko a bɛ se ka jɔ cogo min na jiri tigɛcogo ani kungo lakandali fɛɛrɛw olu taamali la a kɛra kunungo karidon juin kalo tile 30 u jabala la zone industrielle la donc baro la kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan kuluba min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan n'an ko a ma Haut Conseil islamique du Mali a ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ sibiridon juin kalo tile 29 palais des sports la AC 2000 la ka taa kunnafoni di kɛ n'u ko ma meeting d'information yaasa malidenw bɛ se ka jɛ cogo min na ka kuma Mali lahalaya kan gɛlɛya min bɛ yen ni o ye lakanabaliya ye n'a bɔra jamana kɔrɔyan fan fɛ camancɛ bolo o ɲɔkuru sɔɔrin bɛ fɛɛrɛw bɛ se ka dangɛnɛmaya cogo min na ɲɔnajɛrɛ u y'a daminɛ ni kuranɛ kalan ye. Ni ɲɔnajɛrɛba in nin fɔra ɲɔnajɛrɛ dɔ kɔ mun labɛnna jumadon juin kalo tile 21 tɛmɛlen misiriba la n'o kɛra Haut Conseil ani alimamuw ka tɔnba limama u ka jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na ka taa kuranɛ kalan kɛ ka duwabu kɛ ka seli ka Ala deli a bɛ se ka jamana kolosuma cogo min na kɔrɔfɔ ale daminɛra Haut Conseil islamique a ɲɛma sabanan ale fɛ n'o ye imam Mohamed Tarawele. Ni problème yɛrɛ k'a déclencher ka kɛ nin cogo in na a sunju ye tɔɲɔ de ye a sunju ye degun de ye walifɛnw darakili silamɛ nafolo dunni jamana ka nafolo dunni c'est-à-dire fɛn minnu b'a la min tɔgɔ ye surafɛn n'a ɲɔgɔnna an ye jurumu koba minnu cité kuma daminɛ na o n'a ɲɔgɔnna o de kɛra sababu ye ka d'a kan mun na badenw n'i ye fɛn min kɛ Ala b'i sara ni o ye wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum a ye fɛn min baara Allahu Taala bɛ aw sara ni o de ye jamana ka tobi jamana ka ɲɛɛlɛ jamana ka segin ka taa Ala ma ladiliya ka sabati tilenbantiya ka sabati miiriw ka kɛ siɲinɛw ka kɛ o kɔni n'o tɛ jamana in bɛ daraki ka b'an bolo yan Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawwuli afiyatik wa fujaa'ati ni'matik wa jami'i sakhatik. Haut Conseil islamique a delila k'a fɔ a bɛ segin a kan ni kow gɛlɛyara nin cogo in na ko fɔ k'a segin Allahu Taala ma. Imam Mohamed Tarawele dangan sabanan ale ka kumakanw kɔfɛ dangan filanan ale nana kuma ta Haut Conseil tɔgɔ la n'o ye Cɔrɔnɔ Adi Camu ye a ye ɲɛfɔli kɛ dɛmɛ bɛ ka ɲini cogoya minnu na yaasa ka maa degunenw k'olu dɛmɛ ni o bɛɛ maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ani sanji walakata ye gɛlɛya se maa minnu ma. Association islamique min bɛ Bamakɔ yan a ɲininen don a kelen-kelen bɛɛ fɛ ɲinini t'a la belebeleba t'a la bɛɛ k'i bolo don i kun i k'a na n'i ka nafolo ye ka n'a di Haut Conseil islamique ma o kumana wele sera aw ma ni nafolo ye n'a bɛ ɲini an mago bɛ 1,200,000 de la Haut Conseil mago bɛ 1,200,000 a 1,200,000 a nafololama dɔrɔn tɛ fini b'a la nɔnɔ b'a la sange b'a la walasa denmisɛnnin ninnu walima muso kɔnɔma minnu bɔlen don Moti jamana la ka na u ka don sange jukɔrɔ la walasa soso ka n'u kin malo b'a la n b'a dɔn aw minnu ye alamɛnw ye aw minnu ko k'a dalen don Ala la a dalen don ciba ka kumaw la sallallahu alaihi wa sallam a dalen don an
bela an b'a dɔn a b'an tulo ma gɛn zayan tulo ma gɛn an fana bɛ wuli k'a cɛ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ninnu bi sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la hali mali kɔfɛ an bɛ wuli ka t'u ɲini k'u sigi k'u jukɔrɔ ma don don k'u ɲɛji cɛ ka b'u ɲɛna. an ka président sama de Cheikh Asayidi Sherif Ousmane Madane Aïdara ale y'a fɔ a ye $1,000,000 di a ka premier vice président o ye $1,200,000 di groupement de leaders spirituel o ye $1,200,000 di Haruna Sangare $1,250,000 ligue des prédicateurs $500,000 UNAFEM Silamimusow ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba o ɲɛma Aja Kaja Togo la a ma to kɔ. Kɛlɛ min bɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ni fagaliba in bɛ sen na n'a fɔra ko hali bi ko maliyɛnw bɛ yen nɔ ko hali bi k'an ta ka ɲɔgɔn kan fɔ politiki sira b'o la diinɛ sira b'o la mun de kɛlɛ kama an t'o bɛɛ ye k'o to yen sa an k'a dɔn k'a fɔ k'anw ye maliyɛnw de ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka bɛn an ka ɲɔgɔn kan kelen fɔ yaasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ayiwa wele min fana dara finiw olu b'an bolo siège la yen an ye wari minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan an ye versement fɔlɔ kɛ 1,000,000 ni ala sɔnna a ma a tɔ bɛ kɔ. Funengɛninw ka ɲɛminɛ o conseil o kɔnɔna na n'o ye imam Ousmane Jara ye a y'i danna tigɛ. Jeunes de bɛ manipuler, jeunes de bɛ utiliser, jeunesse de bɛ instrumentaliser bɛɛ lajɛlen fɛ. Mɔgɔ minnu bɛ mago bɛ fanga la u bɛ jeunesse de instrumentaliser. Mɔgɔ minnu b'a fɛ ka jamana minɛ u bɛ jeunesse de instrumentaliser. Bi kalanso joli de bɛ yen ni denmisɛnninw tɛ se ka taa kalan kɛ a kɔnɔ. Denmisɛnnin joli de bɛ yen ni olu ka avenir menacelen don. A tɛ dɔn sini olu bɛ na mun de sɔrɔ jamana in na. Minnu bi ni jamana mara b'u bolo an bɛ ɲininkali mun kɛ u la. Jɔn de bɛ ka anw denmisɛnninw faga bi. Fagali min bɛ ka kɛ denmisɛnninw la ni denmisɛnninw bɛ bɔnɛ a la an baw an'an dɔgɔninw an'an kɔrɔw min bɛ bi a la jɔn de bɛ fagali in kɔfɛ. An b'a fɛ ka mun fana dɔn o de ye bi mɔgɔkɔrɔbaw u b'a fɛ ka jamana juman de d'anw ma tiɲɛ na. UJIMA ɲɛma Makiba ale ye farankan kɛ u ka kumaw la. Bɛɛ kelen dɔ bi n bɛ taa yɔrɔ jumɛn n bɛ sigi yɔrɔ jumɛn ye ala ye an bɛn o de la jarabili min kɔnɔ dɔnnibaw diinɛmɔgɔw politikimɔgɔw an k'an ka segin ala ma mun ye an bɛn nin dingɛ in kɔnɔ an ka tuubi an ka segin ala ma o de ye fɛn fɔlɔ an bɛ min ɲini parce que degun ni tɔɔrɔ min bɛ an kan maa dama n'a ɲini ka comportement ma yɛlɛma ala t'a ta yɛlɛma mali kɔnɔ bi jogo juguya min bɛ mali kɔnɔ ala ko tɛ modèle min bɛ mali kɔnɔ bi ala dimi ko modèle min bɛ mali kɔnɔ bi hali firawuna tile la a kun de bɛɛ ɲɛ b'a la. Jina Dogon o funengɛninw ka ɲɛma Dramani Yaluku ye a ko siya kɛlɛ tɛ anw ka jamana kɔnɔ. An bɛ ɲɔgɔn bolo don o don diɲɛ don an ma deli k'a kɛlɛ an tɛna a kɛlɛ fana. A ka kuma sɔnna ji la Amadu Diko fɛ n'ale ye Tapital Pulako o funengɛninw ka ɲɛmaa ye. Dɔgɔnɔ ni filaw bɛ kɛlɛ an bɛ bɛn centre la an bɛ ɲɔgɔn bonya an bɛ maa kelen dɔrɔn de mais sisan maa wɛrɛ de nana ka to a ɲɔgɔn cɛ ka tiɲɛni kɛ o de kosɔn bi an t'a dɔn jɔn de bɛ filaw faga jɔn de bɛ dɔgɔnɔw faga. Kɔrɔfɔ kun cɛra ni Haut Conseil islamique du Mali a ɲɛmaaba Sayid Sherif Ousmane Madane Aïdara ale ka dantigɛli ye. Que ça soit musulman ou chrétien. A ye diinɛtigiw lamɛn Mali faamaw a y'a to an ka kuma fɛ min b'an kan an yɛrɛ nɔ don n'an segira an kɔ ala b'i segin in udtum o dunna ala ye nin de fɔ kuranɛ kɔnɔ n'an segira a kɔ ne yɛrɛ ala b'i segin faamaw a y'a to an n'a ka kuma an b'aw bilasira de fantan minnu bɛ kule la k'a yira aw la a k'a lajɛ ni min tɔɲɔlen don a k'o bɔ tɔɲɔ kɔnɔ ni min tɔɲɔlen tɛ a ka tiɲɛ fɔ i ma tɔɲɔ dɛ dalilu filɛ a banna o la u bɛ se anw minnu ma anw bɛ lafiya anw tɛ taa dɔrɔmɛ ɲini a ye ne b'o fɔ ka segin o kan nin kɛnɛ in kan yan kabini ala kan da kabini ala kan da faama ma sigi mali kɔnɔ yan faama tɛ mali kɔnɔ yan ko ne Aïdara delila ka n bolo jan ko mugan di yan n'a bɛ yan ka bɔ ka ko in sera tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ ma ala k'a ni sababa bɛ jamana in ala k'a basigi jamana in ala k'a suma jamana in ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala k'an bɛn n'an bɛnna mali ɲɛna hali ni minisima taara mɛ a tɛ kɛ bɛn kɔ dɛ salamu aleykum wa rahmatulah.
Centre international de conférence de Bamako baguro folo CICB karidonya temelen u ye don ɲanamaya ni a bɛɛ fangaɲinintɔn Rassemblement pour le Mali RPM o ka san 18 sɔrɔ a bɛ o kofɔ ni ɲɛnajɛ in a bilara minan kɔnɔ n'o ye fangaɲinintɔn in n'o ye RPM ye a ka sirajan taama a ye wale minnu kɛ fanga ɲini a n'a waleyali la jamana kɔnɔna na fo ka taa se bɛnkan minnu kɛra fanga mara o siratigɛ fɛ anw ka jamana kɔnɔna na yaasa jamana bɛ kolo suma cogo min na a ɲɛminɛ a tun bɛ Ibrahim Boubacar Keita bolo n'ale yɛrɛ u ka bonya sɛmɛn bɛ maa min na k'o k'u ka ɲɛmaaba ye fangaɲinintɔn in o kɔnɔna na. Cakɛyɔrɔ min bɛ n'an ko a ma société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé u ye wele bila jiritigɛlaw ma u kana kana kalanbolo k'o ta ka ɲɛsin u ma kununko karidon juin kalo tile 30 u dagayɔrɔ la zone industrielle la yaasa u bɛ se ka jiritigɛ baaraw kan ka kɛ cogo minnu na sariya minnu kan ka bato ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi yaasa ka jiritigɛlaw nɔ bila u bɛ se ka hakilina falen kɛ olu kan cogo min na k'u kɔ a jo. Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé a ɲɛmaaba Ibrahim Sidi Yara n'a dɔn bɛ Baya Yara la a ye ɲɛfɔli kɛ laɲiniw na. An ka bi sɔgɔmada in na sigi kun camanba de b'a la parce que an ka campagne datugura ka kan cahier de charge kɔnɔ ni waati in sera yiritigɛ tɛ yen tuguni yirituru de bɛ yen nɔ o ladɔnniya mɔgɔw la ani an bɛ baara min na ka sariyaw fana kalan kan kunna parce que formation waati bɛɛ n'a bɛ kɛla faamuya caman bɛ sɔrɔ parce que an minnu bɛ baara la an bɛ confiance ma kalan mais ni ɲɛfɔli cayara an b'an ka sariya dɔn o b'a to baara bɛ nɔgɔya an bolo. Bon jirituru bɛ bolo min kan bi équipe caman de bɛ kungo kɔnɔ ye parce que an kelen don ka 200 hectares de labɛn a giraziw a nɛgɛw a bɛɛ taara équipe bɛ faraba u bɛ falaya u bɛ kurukoto u bɛ dabiya donc u bɛ ka yɔrɔ ninnu bɛ girazi kori ani jalafara ninnu u bɛ girazi kori la ani ka yiriw fana ta ka taa se a se yɔrɔ ma parce que yirituru dɔɔni b'a jɛ mais ni labɛnw bɛ sabatira ka ban parce que ka bɔ pipinière la ka taa kungo kɔnɔ donc parce que sira dɔw bɛ yen nɔ ni ji cayara a bɛ tigɛ bon ni ji fana mana n'i y'a turu a tɛ ɲɛ donc an bɛ ka fɛn bɛɛ labɛn kɛ ka bila yan'a don cɛ. An yɛrɛ fɛ jiri minnu bɛna turu o bɛ se ka tigɛlen ninnu nɔrɔ bila. Bon jiri minnu bɛna turu o ka ca ni tigɛlen ninnu ye mais tigɛli fana tɛ kɛ kun fɛ a bɛ kɛ hukumu dɔ de kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ kɛ sariya dɔ kɔnɔ parce que n'a fɔra ko plan d'aménagement o dabɔra o de kama parce que yiri tigɛ in kana na dankari an ka kungo la waati bɛɛ tigɛli ka kɛ nafa ka sɔrɔ kungo ko ta a cogo la waati kuntala jan na parce que o de kɔsɔn an ka souhaité an ka sulekan kɛra jumɛn notre forêt notre économie notre avenir bon an t'a fɛ kuma in ka kɛ kuma gansan ye a ka waleya waati o waati n'a sera parce que cahier de charge in kɔnɔ san kalo 12 baara dɔ de bɛ yen nɔ a bɛ yiri tigɛ ka don bɔ yɔrɔ dɔ la ka na yɔrɔ dɔ la aw bɛ yiri turu ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka na yɔrɔ dɔ la aw bɛ tasuma kɛlɛ kɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka na yɔrɔ dɔ la o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ baara in kɔnɔ donc pour que ka baara in bɛɛ waleya cisiri o de bɛ yen nɔ bon an b'a fɛ ka yiri hakɛya turu o ka nɔgɔ parce que ni ye hectare kelen jate eaux et forêts ka calcul la 1111 par hectare donc o la n'i y'a multiplier fois 200 hectares a bɛ taa 2242 pieds de dima bon baara in an y'a daminɛ an bɛ kalo min na an y'a daminɛ o tile 10 bon an b'a dɔn an bɛna tila an ka baara in bɛɛ la kalo kura tile 20 parce que cogo cogo gouvernement b'u ka lancement kɛ kalo kura kɔnɔna de la bon lancement bɛ taa kɛ waati o waati i b'a sɔrɔ an ka baara ɲɛbila baara a bɛɛ kɛra ka ban donc turu in kɔnɔna na an tɛna tɛmɛ tile 10 i b'a sɔrɔ an y'a bɛɛ baara. Maa min ye kalanbolo ta ka ɲɛsin jiritigɛla ninnu ma n'o y'u ka kalanfa ye Abdoulaye Sangare ale nana tɔn tɔgɔ la n'u ko ma organisation pour la recherche la défense et la restauration de l'environnement a ko kalanbolo in a nafa ka bon kosɛbɛ. Exploitant minnu bɛ société Alidou Cissé kɔnɔ ka se ka faamuyaliko ɲuman d'u ma wulada labaara ko ɲuman na comme an ka sariya sen n'an b'a wele la loi 10/28 o b'a fɔ cogo min na n'a ma ɲɛ mɔgɔ mɔgɔ de ka baara ɲɛsinnen don wulada tɔnɔbɔli ma a ka kan i ka baara kɛ ni sariya dɔ de maintenant o sariya ye jumɛn i ka yɔrɔ dɔ danbɔ ka gafe b'o la n'an b'o wele le plan d'aménagement o plan d'aménagement de b'a to an bɛ se ka wula se dɔn donc an bɛ se ka an nafa ɲɛ wula la ni ka sɔrɔ a ma kɛ ni wula tiɲɛni donc o hukumu kɔnɔna na mɔgɔ minnu ka kan ka baara kɛ o kɛnɛ ninnu kɔnɔ a ka kan u ka kalan cogo jumɛn don ka dɔ fara u ka dɔnniya kan sinon u yɛrɛ bɛ déjà u bɛ ka baara kɛ maintenant u ma yɔrɔ min faamuya ko o walawala u ye jasa don n'a nataw la u ka se ka baara kɛ hukumu dɔ kɔnɔna na min b'a to ni tiɲɛni fanga bɛ se ka nɛmɛ parce que bi n'i y'a mɛn an fɛn fɛn sigilen don wulada ninnu na an bɛɛ sigilen don wula de tɔnɔ ma
maintenant ni wula tiɲɛna a gɛlɛya bɛ se bɛɛ lajɛlen de ma bon maintenant ni wula ni a tiɲɛna bɛɛ b'a dɔn wagati yɛlɛma bɛ sen na a bɛ na changement climatique donc ja wagati yɛlɛma a bɛ na ni ja ye k'a daminɛ minnu bɛ wulada ninnu kɛrɛfɛ fo ka na se dugubakɔnɔ mɔgɔw ma donc maintenant an bɛɛ lajɛlen de ka kan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan et structure technique o eaux et forêts o partenaires o société o ɲɛma dankan société ale tɔgɔ la Abdoulaye Alidou Sise Mahamadou Sise ale ko wajibi do sanga ni sanga nin kalan ɲɔgɔnnaw o ka kɛ jiritigɛlaw kun ɲanakoro Sangare ale ye jiritigɛla ye a ko a wasara kalanbolo in sɔrɔli la n ye faamuyali caman sɔrɔ bi baara in kan parce que yiri baara kɛcogo la an kɔni tun bɛ baara kɛ kunfɛ fɔlɔ mais bi formation kɛra formation minnu bɛ kɛ an kun o sababuya la an ye faamuya caman sɔrɔ yiri tigɛcogo la anw bɛ kungo kɔnɔ yiri tigɛli de la ka na n'a ye dugu kɔnɔ mais yiri kan ka tigɛ cogo mun na n'a tɛ kɛ